amuya abla joko aida do la fesse ka chairman ko ni ko fo munye risi jamana ko nala ananda do la abu sabna dira bembale mu fana na adugu jelembe ni watina M5 RP ale ko nala docteur sugal ko kala maiga abu sabna dira kwa sigile me ma jela kilonga bansa fede docteur sugal ko kala maiga ko bolo dongoni ko ni ko oshinondo ama abu sabna dira no fana boray algérie ko ni wuli ka job bele do ko ke no be algérie wulu masri tabaw ko fo abu anu danchela formation ha abu sabna dira yo bara chairman wati la baina wa klaka kuna fonika achari sabringala ko ko ni na ke kangar provocation ni abu sabna ni mena ke on de la khorobolle ba moko marabaw no be mali marabaw ko fo algérie ni bara muninga ke on nu dajela abu sabna ko ni on provoquer l'idée wala sa on me se kabla erreur ko to ko no be fili ko fo akuna foni abu sabna ana fesse abu sabna amunye affaire mu fana no be talike million bishegi abu sabna muye commissaire do ani adjanti do sikatala albi ko yi ana to to atos ka sube koro gengoy million bishegi abu safna dira odale men wati na sama kuka la jamanai amano abu na fana boray muye certificat na o ko for abishola baya aidra ko fo abu kunuzul fakar sigatala asigina kataka de mayala liberté provisoire au dira zul fakar ma abu safna dira anno kibara ko lasse abu no fana boray ozolité c'est ozofek la lutte continue la lutte atna continue amble ne o bana peu abu safna dira munye la ko longa jekulu bambe nanga mako ayam ayam ga bara bela jelen glona foloka ayam go re jofolo okay ko ali nanye ame mogom da kono kuma ti emma fikasa ay mama to damne ay ali mama to damne ay ayamu abu safna dira muye jamana marabaw yo ni berenyuma ta we ayamu we ashwa ko kai ayamma suspend avec effet immédiat abana che fali buka boko muna che terere wa samu sai karo ko foni meko ni ta fole de ay ni ta fole aywa kabi démocratie nana fo sisa kabi ayamu yera abu ayamu dona politique ko la politique mo ko nanu siendo ayam ko la ayam ko bana de wati politique sinzimbere de keme ayam ibe ségrégé de la holde abu amakla kalana atikla kalala fala fala atifeka kla wa munye war mumbaku suframa mumbabu la bisaba nani la holde e somnola ayam nyama numu jakate be barakela xam achama munu me barala ubi fezoro min takajanu mu ka janu ko tsaka langale ala kani sababe abu sabna dira mu algérie fene abu sabna dira ko farada jamana munu na mafu mako tiro su jamana sigata la ko algérie farala o jamana ko abu kuna fon mon ngacha foka foko akacha ni wati na la bolike nasra ka ngodo abu sabna dira ko sabga ko me karabiran ko bulude karabiran na yam la romna anan shele amblay do angol manguro kataw ya kwa kilo tawa Mama Tatelela, ne be mbulumba goshiga do. Be boni sabanye seba munu kama ko indicateur du renouveau. Seba fura ni ya boko basava keme kononto ani biwolo vla ani woro ka be juma do e mama sikalo klifolo samba fla ani samwa ani nani. Abu mamu kolendo. O de be talike isaka jagtila paramene kalandendo indicateur du renouveau kono. Akuna manya ka foko mi sida wo kun kalema ka sanction mutaka ayesi jamana ku segare. Sida wo ya ira ka foko ni sanction nun ko ale yu wuli. O strategala anga ministre na beta mana no watina irsi jamana la no ko fola abe belebele ko fo bada abla jopa ibina ka fo abla jopu ko ni kanya simu yesira wo kan sanction wulika abla jopu kuna fondi baro do kenaka ayida do lani ka achama ka fese sabaninga la no betalike isaka jakti aya ira ka fo ko anwa belebele no betalike abla jopa ale de ministre munaka barale sundu mali ani jamana wora ko nyonya na bolima adugulente mashila ka fo ko ani ministre wora be ubita mana ni watina irsi jamana la abu sabna ta kunti dore on si jamana teriya muno oba ani nyonche ani bolodi nyongma muno ba ni nyonche abu sabna dira albi mu ye fiya kura obusika fiya olatukumna ninga falanta ninga afakura ye sabringa la koko ni mena ka ashen foloi abu sabna dira kabisira wo koni uyuka somso nka wuli anga mayele kika kuma kaira ka foko munye sanction awulla amawuliwa abu sabna dira ku ngodo koi sabringa la ko ako munye tarabado no bena fevrier kalo klem ko ani shegima abu irsi jamana la na ka foko munyi bilibili abla jopa ay conférence de presse ken ko ko sigi Moscou tabaraka ko abu munyi abla bilibili ni abla jopa akumara koy aya ira ka foko ni wachi la bayna adugulente machila ina fo communauté des états de l'Afrique de l'Ouest na ko fura abe shuba nun ko fo sida wotewa abu safna dira sida wo ko ni wachi la bayna ubura ka ira ka foko sanction mun dolu kuntale meka anwa jamana ka segere no be ba maliba okufo ko le sanction ngoni ni ka awuli sabengala ko abla
job y'a yira k'a fɔ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ aw bɛ sanction ka wuli jamana kan jamana mun n'a bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛ anw y'a yira k'a fɔ nin waati laban in na min ye CEDEAO a filɛ ka hakilinata mun ta nin ye k'a yira k'a fɔ ko a ye sanction ko ka wuli ka bɔ jamana ninnu kan sanction kɔni ko an mago t'a la koyi Abu Safinata fɛn do fɛn mun n'a t'an ka jamana ka intéressé ko sabu kɛ jɛkulu yɛrɛ do jɛkulu mun n'an y'a yira k'a fɔ k'a jɛya ko anw ta a kɔnɔ bilen n'o bɛ CEDEAO o ko fɔ sɛbɛnnikɛla ko i bɛna ye k'a fɔ ko anw ka diplomatie ɲɛmaaba n'o bɛ Ablaye Diop ko fɔ Abu Safinata a ma bɔ jɛmɛfɔrɔ la ka t'i kɔnɔbara k'o fɔ dɛ Ablaye Diop kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye nin hakilinata mun ta k'a yira k'a fɔ k'u ye sanction in k'a wuli Abu Safinata k'olu tɛna kuma kan koyi ko sabu kɛ mun ye jɛkulu mun i tɛ jɛkulu mun kɔnɔ Abu Safinata n'o ye sanction k'a wuli walima o ye sanction k'a ta e ka mun b'o o la ko sabu kɛ mun ye jɛkulu min ye ko an ta a kɔnɔ bilen o ye fɛn mun n'a dogolen tɛ maa si la Ablaye Diop y'a yira k'a fɔ ko mun ye Mali ani Niger ka taa fara mun ye Burkina Faso kan an ye sɛbɛnfura k'o ci ka taa di CEDEAO ma a bɛ nin kana waati nin bɔ k'a yira k'a fɔ ko an tɛ CEDEAO la bi ko an ta a la sini sɛbɛnnikɛla ko a ko Ablaye Diop ka fɔ la a ko n'i y'a ye k'a fɔ ko nin hakilinata ko a taara CEDEAO jamana yɛrɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ CEDEAO sigicogo Abu Safinata a dogolati maa si la k'a fɔ ko mun ye an ka jamana n'o bɛ ba Maliba o ko fɔ CEDEAO tu tigɛ belebeleba dɔ ye an ka jamana a ye a ko CEDEAO mun ye kun dira kan mun kan Abu jɛgɛ kɔmɔna kan mun kan ko jɛgɛ kɔni ko a tɛ ka tila o kan kan dɛ n'o bɛ CEDEAO o ko fɔ Ablaye Diop y'a yira k'a fɔ anw hakili la k'a fɔ CEDEAO sigikun de Abu Safinata jamana kɔnɔdenw kama CEDEAO sigikun de Abu Safinata jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔna la u bɛ se ka lafiya cogo min na jamana kɔnɔdenw nka n'a fɔra ko CEDEAO a sigikun kɛra fɛn min ye ani baara minnu bɛ ka kɛ CEDEAO kɔnɔ bi Ablaye Diop nana yira k'a fɔ ko kelen ko o tɛ ko sabu kɛ mun ye maa wɔɔrɔ de bɛ jamana wɔɔrɔ de bɛ yen Abu Safinata olu de bɛ ka mun ye CEDEAO kɔni ni ka a télécommandé an bɛ don min na comme bi CEDEAO kɔni ko a ni juru b'olu de bolo o dun ye fɛn mun n'a tiɲɛ cogo si la wa mun ye CEDEAO Abu Safinata CEDEAO ye jɛkulu min ye ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye jamana wɔɔrɔ de ka hakilinata bɛ ka baara kɛ a kɔnɔna la mun tɛ farafindenw yɛrɛ ye Abu Safinata anw ka jamana ɲamarabaaw u bɛ fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen sigi o sen kan Abu Safinata u bɛ se ka gɛlɛya k'o lase olu ma cogo min na n'olu ma t'u ka kungilennafa fɛ n'o bɛ CEDEAO kungilenata o ko fɔ Ablaye Diop a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ mun ye jɛkulu mun de bɛ jɛkulu kɔnɔna la Abu Safinata jɛkulu sigi ne a ka lakana a ka yiriwa Abu Safinata jamana ninnu bɛ se k'u bolo k'o di ɲɔgɔn ma cogo min na nka n'a fɔra ko jɛkulu yɛrɛ ka wuli k'a fɔ ko fo mun ye agression militaire k'a yira k'a fɔ ko ale bɛna kɛlɛkɛbolo k'o wuli Abu Safinata ka taa ka jamana dɔ k'o ci k'a dakolon ci Abu Safinata k'o ye fɛn mun n'a ye maaw kamana gan koyi Ablaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko mun ye sanction mun n'u y'a ta ka anw sɛgɛrɛ o sanction kelen k'u y'o de ta ka Niger k'u sɛgɛrɛ a ko anw ka jamana anw ye kalo 8 kɛ mun ye CEDEAO ka sanction kɔnɔna la o kalo 8 Abu Safinata gɛlɛya tɛ gɛlɛya jamana kɔnɔdenw ma mun ye Abu Safinata degun tɛ degun ye an ka jamana kɔnɔdenw ma mun ye an ka banku a musaka ko bɛɛ lajɛlen ko a sɔrɔli ko a kɛra baara ye Abu Safinata an ka musaka mun n'a bɛ banku kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye a bɛɛ lajɛlen k'a gɛrɛntɛ Abu Safinata n'a mɛn ye k'a fɔ ko e b'o jɛkulu kelen kɔnɔna la o jɛkulu kelen bɛ ni ŋana e ni ŋɛnɛ k'a karaba k'i t'i yɛrɛ fosi wa Ablaye Diop a y'a yira k'a fɔ ko min ye Niger Nigéria mun o ye Niger sɔrɔ nin waati in na n'o bɛ sanction o ko fɔ Abu Safinata ko gɛlɛya kelen ko o ye an ka jamana k'a sɔrɔ koyi n'o bɛ ba Maliba o ko fɔ Ablaye Diop kɔni y'a yira k'a fɔ Abu ko mun ye CEDEAO ye a ka sanction k'o wuli a y'a wuli o a ma wuli Abu Safinata an ka pɔrɔ ma tiɲɛ o sabu kɛ jɛkulu mun don an y'a yira k'a fɔ ko anw t'a kɔnɔ bi anw t'a kɔnɔ sini sanction wulila o a ma wuli o Abu Safinata k'o y'u ka ko ye nka an kɔni y'a yira k'a fɔ anw tɛyɔrɔ bi anw tɛyɔrɔ sini nafolo filɛ nin ye Abu an y'a bɛn de kɛ mɔgɔ sɛbɛn mun kɔnɔ k'a ma ko indicateur du renouveau Isaka Jakite ale y'a fasiri i bonya o b'a la tabarikala kɔrɔfɔ tɛ tɛmɛ nin kan a banna pewu an t'a la bi an t'a la sini an waati fɛn min na an t'a la ayiwa n'an ko an tɛ min na an t'o la an t'a la wa n'an ko an bɛ min na fana an b'a la an b'o kɔrɔ a banna a tɛna namasa foyi fila an senkɔrɔ yan an tɛ yɔrɔ Bakari Kanu ka fɔ an bɛ dugawu de kɛ basigi kɔlɔsuma Ala ka don anw ka Mali fasoba in kɔnɔ Bakari k'a dɔn k'a fɔ n'i y'o sɛbɛn bila min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ leliti min don a kɔnɔ leliti k'a dɔn k'a fɔ ka kɛ ni u ka bi bɔdon ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ mars kalo tile 2 fɔlɔ en 2024 bɔko 59 Bakari k'a dɔn k'a fɔ a bɛna ta n'i y'i k'a dɔn k'a fɔ i teri jugu n'i y'a ye k'a dɔn k'a fɔ i terikɛ nɔfɛ nin jugu n'i y'a ye i terikɛ nɔfɛ Bakari k'a dɔn k'a fɔ siganɔ a bɛna koyi kuma ye k'a dɔn k'a fɔ nin ye jamana ye jamana min bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ni ninnu bɛ se ka kɛ anw ni jugu ye nin ye jamana ye jamana min ni k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye teri jugu ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ Algérie ale de koro e ko i k'a dɔn k'a fɔ Algérie ma fara Bamaji jɛkulu maaw kan de sabula i k'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na
kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ bamaji jɛkulu waati min na i ka dɔn k'a fɔ npogo kɔnɔ kelen donna i ka dɔn k'a fɔ bamajiw la waati min na i ka dɔn k'a fɔ npogo kɔnɔ kelen donna u la wakati ka dɔn k'a fɔ u jabaya kɛra yɔrɔ min ye bɛɛ lajɛlen bɛ u dɔn o ye i ka dɔn k'a fɔ Algérie ye kuma nin waati laban in na i ka dɔn k'a fɔ kunnafoniw kɔni y'a jira k'a fɔ min ni a bɛ wele ko complot international n'o ye i ka dɔn k'a fɔ janfa jugu janfa i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka janfa min da ka jamana in kan sɛgɛrɛ n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mali la i ka dɔn k'a fɔ ko a janfa a ɲɛma e ka dɔn k'a fɔ ko u tɛ Algérie de sabula i ka dɔn k'a fɔ financement n'o bɛ tali kɛ ka wari bɔ musaka k'a ta k'a di i ka dɔn k'a fɔ terroriste ma wakati ka dɔn k'a fɔ jatigɛwale kɛbaaw ka musaka ta k'a di u ma i ka dɔn k'a fɔ Algérie ani Italie jamana wakati ka dɔn k'a fɔ ko ninnu de kɛlen filɛ ka o baaraw bolo da wakati ka dɔn k'a fɔ nin complotba in n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin janfaba in na a b'a sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i ka dɔn k'a fɔ italien dɔw de tun bɛ yen minnu n'i ka dɔn k'a fɔ olu taa kun bɛ otage la n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ bamajiw kɛ kun bɛ ka u ta yɔ wakati ka dɔn k'a fɔ cɛ a n'a ka denbaya wakati ka dɔn k'a fɔ ninnu taa kun bɛ yɔ i ka dɔn k'a fɔ bamajiw fɛ don tɛmɛnenw na min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ février kalo tile 28 san 2024 wakati ka dɔn k'a fɔ nin cɛ in a n'a ka denbaya maa saba baɲango wakati ka dɔn k'a fɔ ko u bilara n y'a dɔn k'a fɔ u minɛna kucala i ka dɔn k'a fɔ kabi san 2022 waatiw la wakati ka dɔn k'a fɔ maa ninnu u bilara k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wele ko arasɔn wakati ka dɔn k'a fɔ o de ye wari dɔ ka sara fɔlɔ a ka jɛ i ka dɔn k'a fɔ maa ninnu bɛ se ka bila cogo min na wakati ka dɔn k'a fɔ o bɛɛ bɛ bɛn o baara min ni o kɛlen filɛ nin ye n'o warimuguba jigin bɛ i ka dɔn k'a fɔ bamajiw kun e k'i ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ a tɛ anw na de sabula i ka dɔn k'a fɔ don nataw la o bɛna kɛ sababu ye wari min ni a talen filɛ ka di bamajiw ma nin ye walasa i ka dɔn k'a fɔ ni maa saba in ka bila n'i ka dɔn k'a fɔ o janba o siriba ani o tigɛba n'o ye Algérie ani italiɲɛnw ye wakati kɛlen filɛ ka nin baara cɛcogo min kɛ nin ye ko don nataw la a bɛna kɛ sababu ye ka ni kura k'a fiyɛ bamajiw la sabula i ka dɔn k'a fɔ nin waati laban in na npogo kɔnɔ kelen min ni o don kun bɛ u la anw ka faamaw fɛ wakati ka dɔn k'a fɔ ko o kɛ kun bɛ sababu ye wakati ka dɔn k'a fɔ ka ni ka a bɔ u la koyi nka i ka dɔn k'a fɔ nin wale cɛcogo min ni a labɛnnen filɛ Algérie fɛ k'a bɛna kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ don nataw la bamajiw hali b'u ka cɛsiri ani wulikajɔ boloda jamana in ka dɔn k'a fɔ ale contre la koyi o kuma i ka dɔn k'a fɔ fasiriba n'o bɛ tali kɛ la rédaction la ale kɔnɔ a k'i ka dɔn k'a fɔ négociation n'o bɛ tali kɛ kuma ɲɔgɔnw la k'o tɛmɛna i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ni ka dɔn k'a fɔ ɲɔgɔn cɛ k'o dɔ i ka dɔn k'a fɔ Algabasi i ka dɔn k'a fɔ Aga Intala i ka dɔn k'a fɔ npogo kɔnɔ kelen donnen ale la a bɛ diri na nin waati in na n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Algérie la n'o bɔra yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Ahmed Ag Bibi la wakati ka dɔn k'a fɔ ale fana a npogo kɔnɔ kelen donnen cɛ in na a fana a taara da Algérie n'o bɔra yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Ag Mohamed la wakati ka dɔn k'a fɔ npogo kɔnɔ kelen donna a la koyi wakati ka dɔn k'a fɔ a ye duuru dɔ fiɲɛ na ka t'i da Algérie wakati ka dɔn k'a fɔ ni olu o maa saba in tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ka bɔ yen ka taa se ka dɔn k'a fɔ u ka jɛnɛjɛkulu min bɛ yen ni o bɛ wele ko CSP wakati ka dɔn k'a fɔ nin maa baden caman de bɛ yen waati min na i ka dɔn k'a fɔ armée npogo kɔnɔ kelen don ninnu na Kidali a caman de boli bɛ ka t'i da i ka dɔn k'a fɔ Algérie wakati ka dɔn k'a fɔ waati min na ninnu bɛ t'u da Algérie a y'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ maa dɔw minɛ kun bɛ u bolo kɛrɛnkɛrɛnnen i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu min ka maaw fɛ o tɔgɔ ko Yad Aga Gali wakati cɛkɔrɔba jugu a ka maaw kɛ kun bɛ ka i ka dɔn k'a fɔ ni italien ninnu minɛ i ka dɔn k'a fɔ cɛ n'a muso a n'a denw wakati ka dɔn k'a fɔ u kɛ kun bɛ k'olu minɛ wakati ka dɔn k'a fɔ waati min na ni maa ninnu npogo kɔnɔ kelen donnen u la n'u taara da i ka dɔn k'a fɔ Algérie wakati ka dɔn k'a fɔ ninnu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ italien minnu minɛnen filɛ wari bɛ se ka bila cogo min na ba i ka dɔn k'a fɔ condition u y'olu posé o ti dɔwɛrɛ ye o ye i ka dɔn k'a fɔ maa ninnu bɛ bila mugu den a bɛ o da fiɲɛ na wakati ka dɔn k'a fɔ Algérie de kɛra o négociation ɲɛmaa ye ba i ka dɔn k'a fɔ Algérie de y'o baaraw boloda sabula i ka dɔn k'a fɔ o baaraw bɛ boloda i ka dɔn k'a fɔ ni ŋaniya minnu ye o ti dɔwɛrɛ o ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ ni italien olu kɔni bɛ bila o ye tiɲɛ ye nka ka i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ CSP maaw la ani bamajiw nin waati laban na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko mugu ko gɛlɛya bɛ u la sabula i ka dɔn k'a fɔ armée npogo kɔrɔ kelen don u la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka kɛlɛkɛcɛ a jɔyara min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka kɛlɛkɛminɛn a jɔyara o ba i k'a dɔn k'a fɔ ni nin muguden taara ka d'u ma e ko i ka dɔn k'a fɔ don nataw la u tɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ de min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka se ka ni kura fiyɛ u yɛrɛ la cogo min na o ba i ka dɔn k'a fɔ ko Algérie nin baara in dabɔ de kama haka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ bisi basa wakati ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka segin ka don Mali kɔnɔ cogo min na o ba i ka dɔn k'a fɔ Algérie nin jugu dogo ye wakati k'a dɔn k'a fɔ Mali a ko la min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Algérie la bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ ko Algérie tɛ anw fɛ bi a tɛ anw fɛ sini o ba i ka dɔn k'a fɔ wale cɛcogo min ni a talen filɛ nin ye ka Algérie tigɛ dɛ wakati ka dɔn k'a fɔ nin b'a jira k'a fɔ ko Algérie ale ni ka dɔn k'a fɔ italienw de kɛ mɛ sababu ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ terrorisme la n'o bɛ tali kɛ jatigɛwalew baaraw kɛli la wakati ka dɔn k'a fɔ ka wari ta k'a di u ma financement k'a ta k'a di u ma i ka dɔn k'a fɔ u ka marifaw ka droguw san min bɛ tali kɛ droguw la a n'a ɲɔgɔnko tɔw wakati ko olu ta hali bi ka Mali k'a sɛgɛrɛ sabula i k'a dɔn k'a fɔ wa ko nin waleya cɛcogo min ni a kɛlen filɛ nin ye
wakati ka dɔn fa nin ne bɛ wele ko financement du terrorisme n'o bɛ tɛlikɛ jatigɛ wale hali bi ka ni kurafiya u la cogo min na walasa i ka dɔn ka fɔ u ka marifa ta tugun ka segin ka dɔn ka fɔ anw ka jamana in contour la sinon i ka dɔn ka fɔ yanni nin don cɛ min bɛ tɛlikɛ i ka dɔn ka fɔ armée kɛn bɛ ka fasa ba maa ninnu ɲɛnɔ sabula i ka dɔn ka fɔ wari t'u kun bilen min bɛ tɛlikɛ kɛlɛkɛcɛ la o jɔyara min bɛ tɛlikɛ i ka dɔn ka fɔ kɛlɛkɛminɛn na o jɔyara fɛn in yɛrɛ i ka dɔn ka fɔ ko a bila lajɛlen bisi basa mɛ nin waati in na a caman ta mi da Algérie wakati ka dɔn ka fɔ nin wale cɛjugu in bɛ ka kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ o la min n'i ka dɔn ka fɔ an bɛ a wele ko communauté internationale wakati ka dɔn ka fɔ ninnu ɲɛ bɛ nin waleya in na o kuma i ka dɔn ka fɔ communauté internationale olu de kun kan ka i ka dɔn ka fɔ nin ko in ko k'a kɔn ya i ka dɔn ka fɔ hali bi ko bi wakati ka dɔn ka fɔ ko ninnu ma nin baara in kɛ koyi wa o tɛ kɛ i ka dɔn ka fɔ a kɔn koyi o ko a bɛ yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ communauté internationale la ani ka dɔn ka fɔ Algérie ninnu de bɛ ka complot international n'o bɛ tali kɛ janfa jugu la k'a ta ka anw ka Mali jamana in k'a sɛgɛrɛ wa o complot u bɛ ka tigɛ ni sababu min ye o sababu ti dɔwɛrɛ o ye ka dɔn ka fɔ banbajuw olu ka sira o sira fana ti dɔwɛrɛ min bɛ tali kɛ ka dɔn ka fɔ otage ninnu ni olu bilalen filɛ nin ye wari baden de taara ka di u ma walasa i ka dɔn ka fɔ u ka se k'u yɛrɛ dilan cogo min na ka se i ka dɔn ka fɔ ka kɛlɛ na kuraya Mali kama wallahi plus de 13 millions d'euros o mana milliards CFA la wa est-ce que 13 millions d'euros ka ca n'o ye ayiwa wa yada galdo dɛ a bɛ yadi de bolo a bɛ yadi an ka mɛ yadi de don yadi bɛ min ayiwa taa Algérie a banna bɔri ka dɔn ka fɔ la rédaction élite kɔnɔ olu de y'a yira k'a fɔ ko waleya cɛjugu min kɛlen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye nin juguya ye nin ye teri juguya ye sabula i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ni Algérie bɛ dan bɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ terrorisme Mali kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'o boloda k'a ka i k'a dɔn k'a fɔ AES jamanaw yɛrɛ kɛn bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda terrorisme bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ an ka dangun na k'a dɔn k'a fɔ o waati kelen na ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko Algérie bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ italien ka otage ye olu bɛ se ka bila cogo min na hakaja k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka segin cogo min na min ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛ wele ko le sang ka n'o kule k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana in kan k'a sababu kɛ k'a dɔn k'a fɔ basigibaliya o bɛ se ka don i k'a dɔn k'a fɔ Mali jamana a kɔnɔ cogo min na ka taa se k'a dɔn k'a fɔ AES jamanaw yɛrɛ ma wakati k'a dɔn k'a fɔ nin janfajugu in k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ communauté internationale la diɲɛ jamana sewale caman de bɛ yen wakati k'a dɔn k'a fɔ ko olu ni Italie k'a dɔn k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ka taa se Algérie ma wakati k'a dɔn k'a fɔ ko u ka nin juguya n'u ka terjuguya k'o baara de kɛlen filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ Mali contre la koyi kunnafoni filɛ an ye min sama ka bɔ i ka dɔn k'a fɔ l'élite la rédaction olu ka sɛbɛn Abu Ali bibi ko la o ma ban ne bɛ n bolo n b'a kari ka don soit de Bamako n bɛ bɔ n'a ye kura ye Maïmouna Doumbouya musow ka Mayi a bɛɛ n'a ta Mayi a sɛbɛkɔrɔ kumalen don Abu a y'a yira k'a fɔ ko mun ye manœuvre militaire de l'armée algérienne Abu Safina Dira o bɛ Algériens olu ka wolomasiri taban n'o b'u ka sɔrɔsiw ko fɔ Abu Safina Dira ko mun ye manœuvre militaire u na n'o baaraw k'o sigi sen kan Abu nin waati laban in na an n'u dancɛ la koyi Abu ye nin baara mun k'a kɛ Algérikaw ka wolomasiri tabaw ye nin baara mun k'a kɛ Abu Safina Dira ko nin ye baara mun bɛ fɛ ka anw ka jamana marabagaw Abu Safina Dira k'anw ka jamana marabagaw k'u lafinteni Abu Safina Dira k'u bila fili o kɔnɔna la Maïmouna Doumbouya a y'a yira k'a fɔ ko min ye l'armée nationale populaire Abu Safina Dira n'o ko fɔra a bɛ Algérie cɛfini tabaw ko fɔ tarata tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 27 ma Abu Safina Dira i b'a ye k'a fɔ ko min ye Algérie kɛlɛkɛcɛw Abu Safina Dira u taara mun ye kɛlɛ kalan yɛrɛ marifa bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan avion bɛ jigin a bɛ jigin tan mun ye fɛn mun n'an b'a fɔ ko manœuvre militaire Abu Safina Dira u taara o baara de ka t'o ɲɛnamaya anw n'u dancɛ la ko baara in kɔni ko a kɛra mun ye février kalo tile 27 kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye dugu mun bɛ n'an k'a ma ko Tamarachet n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ye Mali ani Algérie dancɛ ye Algérie wolomasiri tabaw k'u ye nin wuli ka jɔ u ye nin baara in de k'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko u ye nin funufunu yɛrɛ mun wuli k'a wuli tan u y'a yira k'a fɔ ko funufunu ko a tɔgɔ tɛ dɔwɛrɛ koyi Abu ko tempête du Hogar 2024 Abu nin ye fɛn ye fɛn mun n'a ye maaw k'u kamana kan kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye u ye nin baara in kɛ yɔrɔ jumɛn n'o bɛ Algérie wolomasiri tabaw ko fɔ yɔrɔ mun bɛ n'an k'a ma ko mun ye secteur opérationnel de Borji Badji Mokhtar Abu Safina Dira k'u ye nin baara in k'a kɛ koyi wa i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra mun ye Algérie sɔrɔsi ɲɛmaabaw ɲɛna n'o kɛrɛnkɛrɛnnen n'o b'u ka chef d'état major o ko fɔ maa mun n'an k'a ma ko Sayidi Abu Safina Dira i b'a ye k'a fɔ ko ɲɔni ko a kɛra o jɔlen ɲɛ wa nin ɲɛna Abu Safina Dira wa u tilala k'a kunnafoni k'a cari o de ye cariden da ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Algérikaw ye nin baara mun k'a kɛ tan Abu ko siga t'a la ko mun ye darakɔrɔbɔli don ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma koyi walasa u bɛ se ka an ka jamana marabagaw bila ka taa fili o kɔnɔna la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di mun ye Algérie filɛ ka wuli ka jɔ mun k'o kɛ an n'u dancɛ la Abu Safina Dira k'u ka kɛlɛkɛcɛw k'u labɔ kɛlɛ cogoya bɛ kɛ tan avion bɛ jigin tan marifa bɛ ci tan wa Abu Safina Dira fɛn mun ye kamanagan ko ye u ye nin baara in kɛ ni mugu mun ye n'an k'a ma ko munition Abu Safina Dira munition
gɛrɛ yira do koyi n'a ye maanifin sɔrɔ a b'i ka ko k'a ban pewu sɛbɛnnikɛla ko Abu Safinata k'u ye nin baara in k'o kɛ n'o minisɔnw ye laadala ko dunna Abu Safinata mun ye minisɔn mun don o bɛ kɛ ka manœuvre kɔni kɛ Abu Safinata mun ye minisɔn mun don a tɛ maa faa sɛbɛnnikɛla ko nka Alizerikaw ye nin baara mun k'a kɛ tarata tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 27 ma Mali n'u dancɛ la Abu Safinata k'u y'a kɛ minisɔn mun na minisɔn latika de do koyi Abu Safinata mun ye a mugu n'a y'i sɔrɔ maa min fa y'i yɛrɛ fa sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Alizeri jamana Abu Safinata ko siga t'a la k'u bɛ ka wulikajɔ de k'o kɛ nin waati na Mali n'u dancɛ Abu Safinata ko o cɛlala la k'i b'a ye k'a fɔ k'u ye hélicoptère bɛ jigin cogo min na Abu Safinata a bɛ wuli ten u ka force spéciale Abu Safinata parachute b'u pan cogo min na u b'u pan ten Abu Safinata ko mun ye darakɔrɔbɔli yɛrɛ kɔni don ka ɲɛsin an ka jamana marabagaw ma wa Alizeri u bɛ fɛ ka an ka jamana marabagaw k'u funteni de Abu Safinata ka t'u bila mun ye fili o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ n'a ta maanifin ni jɔra fali gɛlɛnkala la Abu Safinata ka doni o tɛ sigi a kunna abada sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dun ye ko in jateminɛ k'a lajɛ Alizerikaw y'a jira k'a fɔ ko nin tempête mun n'u b'a fɔ ko Ogare 2024 Abu Safinata ko n'u y'a baara fɔlɔfɔlɔ k'o kɛ n y'a f'i ɲɛna ko secteur de Borji Badji Mokhtar Abu Safinata kilomètre damadɔ u ni Mali yɛrɛ kɔnɔna cɛ i b'a ye k'a fɔ k'u ye nin baara in kɔni k'a kɛ ye sɛbɛnnikɛlaw ko maa minnu bɛ yen n'u hakili juru carilen don kosɛbɛ olu y'a jira k'a fɔ ko mun ye Alizeri ye nin baara in k'a kɛ wa Abu Safinata ka tila k'a kunnafoni cari cogo min na u y'a cari ten Abu Safinata a kunnafoni carila diɲɛ kɔnɔ cogo min na u y'a cari ten Abu Safinata maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko Algérie k'e ko a tɛ fɛ ka démonstration de force de kɛ wa k'a jira k'a fɔ ko fanga b'ale la Abu Safinata ka ɲɛsin mun ye terroriste ma kɛrɛnkɛrɛnnen mun ye terroriste jɛkulu mun bɛ n'an k'a ma ko JENIM groupe de soutien à l'islam et aux musulmans o sababu kɛ Abu Safinata olu fana kɛlen bɛ ka gɔrɔnin k'u la nin waati in na Abu Safinata Algérie ko nin bɛ se ka kɛ démonstration de force ye Abu Safinata u bolo ka ɲɛsin mun ye terroriste ma sɛbɛnnikɛla ko a ko mun n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ maa dɔw fana y'a jira k'a fɔ Algérie nin baara mun k'a kɛ Abu Safinata ka tila k'a kunnafoni k'a cari tan laadala kɔlɔnɛ ninnu ko ninnu bɛ kɛ a bɛ kɛ gindo de kɔnɔna la a bɛ kɛ sutura de kɔnɔna la nka nin tɛ Algérie nin t'a ka baara kɔrɔ ye koyi Abu Safinata k'a ko kɛ tan ka sina k'a kunnafoni k'a cari diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kalama Abu Safinata ko nin tɛ ali joli jogo ye wa filɛ ka nin mun kɛ ne tan Abu Safinata a fɛn dɔ maa bɛ kan k'i yɛrɛ ɲininka Abu Safinata kan k'i yɛrɛ ɲininka o kumana mun de ko b'u kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye Algérie Abu Safinata ko a bɔlen filɛ ka nin baara mun k'o kɛ k'a bɛ fɛ ka jira an ka jamana la de Abu Safinata ko ale Algérie ko ale bi yan koyi wa k'ale ka giri analysekɛla dɔw y'a jira k'a fɔ ko Abu Safinata ka anw provoqué walasa mun ye an ka jamana marabagaw bɛ se ka bila fili kɔnɔ la cogo min na cɛ Algérie ka sabali sa an tɛ bila a kɔnɔ an tɛ bila a kɔnɔ u ye sɔ min don an y'a jukɔrɔ ji min bɛɛ ka cɛ ko sabali kɛlɛ man ɲi kɛlɛ man ɲi an ka jɛ ka terrorisme kɛlɛ fɔlɔ voilà Algérie tɛ se ka terrorisme kɛlɛ sa an bɛɛ de ye kelen Abu n bɛna fɛn dɔ f'i ye Algérie tɛ se ka terrorisme kɛlɛ terrorisme yɛrɛ sun ye yen de ye Algérie tɛ se ka terrorisme kɛlɛ a tɛ se t'u bila da kɔnɔ yɛrɛ wallahi a tɛ se yen ka denw anw yɛrɛ ka jamana in Abu Safinata a kɔrɔnfɛn fa ka basigi Algérie ka yɛrɛ t'a la de ayi man d'o la u t'a fɛ u t'a fɛ abada wa u tɛ fɛ ka ban yɛrɛ mɛn wa mun ye accord d'Alger mun n'u kun ɲa minɛlen n'u bolo k'u tun bɛ tɛmɛ accord d'Alger de fɛ Abu Safinata fɛn caman de bɛ yen k'u ka tiɲɛniw ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o kama an ka jamana marabagaw nana ye k'a fɔ accord d'Alger mun filɛ nin a bɛ nin kana san joli bɔ a dalen don Abu Safinata nafa tɛ la hali accord d'Alger Abu Safinata n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ i bɛ ka n'a ka ko bɛɛ fɛn dɔw tun bɛ accord d'Alger kɔnɔ kabi waati i bɛ ka bana ye mɛ i bɛ ka Abu kabako dogo n'a ka ko bɛɛ a sɔnna bon accord d'Alger mun n'o o papier sɛbɛn faralen filɛ nin ye Abu Safinata o de fa kari Algérie yɛrɛ la o de kɛ bɛ k'u tɔɔrɔ cɛ y'u tɔɔrɔ u kɛ bɛ i n'a fɔ wulu fatɔ walahi Algérie tɔɔrɔ mɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Algérie jamana a bɛ ka nin baara in kɛ waati la Abu Safinata waati mun na ne juru o sɛbɛkɔrɔ carilen don an n'u cɛ sɛbɛnnikɛla ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye janvier tɛmɛnen Abu an ka jamana marabagaw ye hakilinata k'o ta accord d'Alger mun n'o signera kabini san 2015 anw ye Bamanjuw ni ɲɔgɔn cɛ Abu Safinata an ka maaw ye o accord d'Alger ni ka daakolon ci ni ka a filenkolon ci sɛbɛnnikɛla ko n'o bɛ tali kɛ Mayimuna Dunbiya Mayi y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na
ko bi Abu Safna jira Algeria jamana ye jamana mun na labɛnnen don Abu Safna jira sanga ni waati bɛɛ lajɛlen Abu Safna jira ka ɲamili Abu Safna jira mun ye tour à l'ordre public Abu Safna jira ko lana an ka jamana ale kɔnɔ la ka bisibasa k'a lana an ka jamana kɔnɔ la jamana do jamana mun na labɛnnen don o ma cogo bɛɛ Abu Safna jira a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de k'o kɛ maa minnu bɛ yen n'an b'a fɔ ma ko bandi armés Abu Yadi Agali n'a ɲɔgɔnnaw Algérie kɛlen bɛ ka taa olu maa minnu k'u dogo k'u sutura Algérie n'a Yadi Agali n'a ɲɔgɔnnaw a n'a bandi kɔlen tɔ ninnu a minnu bolilen bɛ nin waati na n'an y'u bunte ka t'u da Algérie bɛ fɛ ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen de k'o sigi sen kan Abu Safna jira ni n ka dusuma ni k'o ta k'olu sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko Algérie kɔni bɔra ka nin baara mun ni k'a kɛ Abu Safna jira ni ka taa démonstration ka t'o kɛ an n'u dancɛ o la Abu Safna jira k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye cɛ dɔ fasalen don ko miɲɛtɛ koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni mana kɛ cogo o cogo la an ka jamana marabagaw Abu Safna jira k'u kan ka kalanso sen ɲɛnama de ta nin ko in na koyi kalansen ɲɛnama Abu Safna jira ko nin ko in k'a jateminɛ kosɛbɛ o sababu kɛ an kɛrɛfɛ jamana mun n'o ye Algérie ye Algérie yɛrɛ kariyalen don ka marifa k'a di mun ye Bamajuw ma ka marifa k'a di terroristes ma Abu Safna jira ko an ka jamana k'a attaquer kana Kidali Algérie kariyalen don k'a kɛ Algérie b'a kɛ dɛ fonu m'a ɲɛ sɔrɔ jatigila a ye fonu m'a ɲɛ sɔrɔ terroriste ka jatigila tɛ wallahi fonu m'a ɲɛ sɔrɔ awɔ an de t'o tan d'u ma kunnafoni kɔni filɛ nin Abu Safna jira nin waati na an y'a sɛbɛn ka bɔ sɛbɛn na sɛbɛn mun n'an k'a ma ko Soir de Bamako Maimouna Doumbouya ale y'a fasiri i bonya o b'a la an ka taa Bukari ka dɔn k'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ bolosigi hali bi ka dɔn k'a fɔ ani basigi ka dɔn k'a fɔ Ala k'a don a kɔnɔ Bukari ka dɔn k'a fɔ n'i y'o sɛbɛn bila min bɛ tali kɛ lɛnɛpana na kɛ ni ka dɔn k'a fɔ bi sɔgɔmada bɔli ye Bukari ka dɔn k'a fɔ n bɛ don o kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ an ka taa Kanpesude Badalabugu Bukari k'a dɔn k'a fɔ nin ye ko ye n'i k'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kan ka u jɔ u jɔyɔrɔ la a ka jan i ka dɔn k'a fɔ waleya cɛjugu min chaque fois min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ waati o waati min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Kanpesude Badalabugu Bukari ka dɔn k'a fɔ o tɛ yɔrɔ wɛrɛ o ye i k'a dɔn k'a fɔ sanfɛ kalandenw Bukari ka dɔn k'a fɔ olu bɛ yɔrɔ min na o de tɔgɔ ko Kanpesude Badalabugu Bukari ka dɔn k'a fɔ Mali gouvernement a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la sabula i k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni u bɛ école ngwalenw jɔ a la Bukari ka dɔn k'a fɔ ni u bɛ wele ko association des élèves et étudiants du Mali Damuso kumana ni an bɛ a wele ko AEM Bukari ka dɔn k'a fɔ k'u ka baara bɛɛ lajɛlen ko a suspendura a bɛɛ lajɛlen jɔra fɔlɔ jusqu'à nouvel ordre et avec effet immédiat a banna pewu ayi ko kɔni sisan kɔni c'est effet immédiat u ka jɔ effet tɛ taa yɔrɔ jan bilen ayi c'est immédiat a sɛbɛnfura a tulo bɛ don a la waati min na a y'a sɔrɔ baara kɛli daminɛna la immédiat Bukari ka dɔn k'a fɔ Falen Kulubali ale de ye nin fɛn in ale de ye nin sɛbɛn in kɛ Bukari k'a dɔn k'a fɔ Falen Kulubali a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ka kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ AEM ale ka bureau tigiw ye san o san kɛrɛnkɛrɛnnenya i k'a dɔn k'a fɔ ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ bureau de coordination de l'AEM i k'a dɔn k'a fɔ association des élèves et étudiants du Mali école ngwalenw i k'a dɔn k'a fɔ olu ka jɛrɛjɛkulu Bukari k'a dɔn k'a fɔ aujourd'hui c'est oser vaincre Bukari k'a dɔn k'a fɔ san o san min bɛ tali kɛ nin waati laban in na Bukari k'a dɔn k'a fɔ ninnu ka bureau tigiw o baaraw bɛ daminɛ a ka jan k'a daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka gouvernement lycée public la Bukari ka dɔn k'a fɔ kalanden ngwalenw bɛ yɔrɔ min na ni olu bɛ wele ko universités ani grande école n'o bɛ tali kɛ école la nin baara in de bɛ daminɛ i k'a dɔn k'a fɔ o yɔrɔw caman na Bukari ka dɔn k'a fɔ ko ka baara in n'a daminɛna a caman bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ taa kuncɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni maafaw ye ani maajɔnw o ni a ɲɔgɔnkow caman sabula i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye an ka Mali kalanso sanfɛ kalansodenw ta k'a lajɛ a ko i ka dɔn k'a fɔ a caman de bɛ yen Bukari ka dɔn k'a fɔ minfɛnjuguw u bɛ olu min Bukari ka dɔn k'a fɔ kalanden caman bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o bɛ tali kɛ AEM a tɔndenw caman na Bukari ka dɔn k'a fɔ min bɛ wele ko la guerre Bukari ka dɔn k'a fɔ ko ninnu de bɛ o baaraw kɛ sabula i ka dɔn k'a fɔ la guerre bɛ kɛ ni i ka dɔn k'a fɔ minɛn fɛn o fɛn ye a bɛ kɛ ni i ka dɔn k'a fɔ maramafɛn fɛn o fɛn k'o bɛɛ lajɛlen de bɛ k'a dɔn k'a fɔ AEM mɔgɔw bolo sabula i ka dɔn k'a fɔ ko nin waati laban in na AEM ko a taa bɛ ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ i ka dɔn k'a fɔ ni maa ti a si dɔn sabula i ka dɔn k'a fɔ k'a daminɛ marifaw la ka taa se i ka dɔn k'a fɔ muruw ma ani besow Bukari ka dɔn k'a fɔ ani ndɔlɔw n'a ɲɔgɔnko caman Bukari ka dɔn k'a fɔ ko AEM mɔgɔw bɛ kilasi kɔnɔ ko nka ninnu fana fɛn ninnu bɛ u bolo Bukari ka dɔn k'a fɔ Falen Kulubali a ko i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ 28 février kalo tile 28 tɛmɛnen n y'a dɔn k'a fɔ o tun ye arabadon ye Bukari ka dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya belebele nana i ka dɔn k'a fɔ Kolinde Badalabugu la sabula i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ bureau tigiw baaraw nana daminɛ Bukari ka dɔn k'a fɔ maa kelen i ka dɔn k'a fɔ o tora sisi la sabula i ka dɔn k'a fɔ ekɔlidenw u y'u ka baara kɔrɔw daminɛ n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ muguci ɲɔgɔnnaw ani i ka dɔn k'a fɔ beseta ɲɔgɔnnaw kama Bukari ka dɔn k'a fɔ ko o ye baara cɛjugu in u ye a daminɛ o kuma min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ nin ko in tɛ nin siɲɛ fɔlɔ ye sabula i ka dɔn k'a fɔ a yirala k'a fɔ san
o san wakati ka dɔgɔ fɔ ni olu ka biro sigi ni a sera wakati ka dɔgɔ fɔ ko nin gwɛlɛ in de bɛ don i ka dɔgɔ fɔ école ngwalonw ka dukɛnɛ ma o kuma i ka dɔgɔ fɔ ministre min ni o ɲɛsin bɛ ka dɔgɔ fɔ enseignement supérieur ma n'o bɛ wele ko ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique n'o bɛ tali kɛ ɲinini kow la wakati ka dɔgɔ fɔ olu kɔni y'a ɲini Mali yɛrɛ a gakɔrɔdama fɛ koyi conseil des ministres min ni o tɛmɛna hali a ma mɛn arabadon i ka dɔgɔ fɔ ko k'u ka baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen k'a susuba a ye mun ko yɛrɛ ko k'a bɔ ko k'a jɔ bɛɛ pewu wakati ka dɔgɔ fɔ ni a mɛnna mɔgɔ ma da kɔnɔ kasa wallahi Fikasa. Mais Bakari ko hal choje to mais état général de l'éducation na ya kuma fo yo. O kuma fo ko ko ayam ci ka ci o do foro. Na ma dabla ndi la fi. O do foro sango sa ma do be sa. Wallahi. Kala bo mi se ga ni ga kelekero ya. Al salo kai. Yo do fa. Marfa do bubu ya la te kelekero la. Wallahi. O re ya. Ka nunu mina do ku bla ka ta yefe. Abana. Boli ka do fa falen kulubeli akui ka do ka fo mi me talige ila dala kula sanwo sam mi me talige nunu ga biro sigila a renouvellement no be talige biro croyali la abaro bi boloda ni ni bare boloda li damina mi me talige ka do ka fo kan rivo la no be talige ka do ka fo kan vlabe ka fo nyema nyinu ne ka do ka fo akra to to ma utita fangele ve o mai ka do ka fo do ba fo ube fano ve do ba fo ube fano ve wani ka do fo ko gela de bina do ka do ka fo fan blind ani nwanje ado la ka do ka fo wuli ka jo abina boloda ka jo de ta laba femina wakati ka do ka fɔ a caman na marifaciw ka taa se ka do ka fɔ min bɛ kɛ besekɛlaw la ani ka do ka fɔ dɔlɔkuru a n'a ɲɔgɔnko wakati ka do ka fɔ ko o baaraw de bɛna boloda i ka do ka fɔ dukɛnɛw ma koyi min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ école min bɛ ni o tɔgɔ ko Amedi Tarawele wakati ka do ka fɔ ale yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o ye faculté des sciences économiques et de gestion wakati ka do ka fɔ ni an bɛ a wele ko F5 wakati ka do ka fɔ ni écoleden ale bɛ nin yɔrɔ in na a ko i ka do ka fɔ ale de nin tora ko in na o don ko arabado min bɛ tali kɛ ka do ka fɔ Karo Tarawele i ka do fɔ ni balimakɛ n'o bɛ wele ko Amedi Tarawele dɔw yɛrɛ b'a fɔ a ma ko Alliance Medmo wakati ka do fɔ ale de tora nin ko in na a ko i ka do fɔ écoledenw nana wuli ka jɔ k'a boloda min bɛ tali kɛ i ka do fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛmaaya nɔfɛ sabula i ka do k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ɲɛmaa kɛlɛ ko a ye ɲɛmaa sigi bɛɛ sen na min bɛ tali kɛ i ka do fɔ u ka ɲɛmaa sigi fanba de bɛ yen wakati ka do fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ k'a kɛ a ye o kuma i ka do fɔ ɲɛmaa dun bɛ kɛ i ka do fɔ maa kelen ye bɛɛ lajɛlen tɛna se ka place in sɔrɔ koyi o kuma i ka do fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ k'a boloda min ma se min na o kuma i ka do fɔ marifa bɛ min bolo o b'o ci min bɛ tali kɛ bese bɛ min bolo o b'o baaraw kɛ dɔlɔ bɛ min bolo i ka do fɔ o b'o baaraw kɛ wakati ka do fɔ bisi basa o de bɛ wuli ka do k'a fɔ k'a jɔ i ka do fɔ école a dukɛnɛ ma min bɛ tali kɛ i ka do fɔ karamɔgɔw la n'o ye anw école maître ye wakati ka do fɔ duuru anw bi o don fiyɛ lɔ sabula i ka do k'a fɔ ma ko i kan k'i yɛrɛ ɲini nin ko in da wari min bɛ a mana dabɔ falen kulubali yɛrɛ ɲini bakara ma yɛrɛ ɲini kurusan fila in n'a dabɔra yɛrɛ ɲini falen a ko i ka do ka fɔ n'o baaraw daminɛna a Bakari ka do ka fɔ ko école karamɔgɔ caman de bɛ yen u b'u yɛrɛ ɲini i ka do ka fɔ ministre min ni o ɲɛsin bɛ enseignement supérieur ko ma a ko i ka do ka fɔ k'i ɲɛ bɛ nin ko in da la k'i ka do ka fɔ ko fu bɛ a sɛbɛn waati la sa i ka do ka fɔ nin ko in da la i ka do ka fɔ ministre a taara ka taa kɔrɔfɔ in da i ka do ka fɔ a tɔɲɔgɔnw tulo kan n'o bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ conseil des ministres sɛbɛn Bakari ka do ka fɔ u ye min décider u ti dɔwɛrɛ i ka do ka fɔ ayam ko yɛrɛ u k'a jɔ fɔlɔ min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ jusqu'à nouvel ordre wa u ti dɔwɛrɛ dɛ min bɛ tali kɛ i ka do ka fɔ avec effet immédiat Bakari ka do ka fɔ ko ayam ko kɔni ko a banmɛ fɔlɔ o kuma i ka do ka fɔ fo ka taa se waati wɛrɛ ma ayam ko hali ni a bɛ kuraya a kan ka kuraya i ka do ka fɔ kura cogo min na Bakari ka do ka fɔ ko o baaraw ko o bɛna boloda ministre ka do ka fɔ a ko ale dusuma tɔɔrɔ la sabula i ka do ka fɔ écoleden min ni a tolen filɛ nin ko in da fɛ Bakari ka do ka fɔ ko nin kɛra fɛn min ni a ma bɛn koyi o kuma i ka do ka fɔ ka wele ani welewele ta ka da Bakari ka do ka fɔ ayamu maa minnu bɛ yen ni u bɛ a baara kɛ k'a yir'o la k'a fɔ ko ayamu ko a jɔra fɔlɔ o kuma i ka do ka fɔ min bɛ tali kɛ école karamɔgɔw la ani ka do ka fɔ écoliso kɔnɔ baarakɛbaa fɛn o fɛn bɛ yen fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ don nataw la lakana bɛ se ka ta ka olu sɛgɛrɛ cogo min na a ka jɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko olu bɛ se ka kisi baasi ma cogo min na nka i ka do k'a fɔ kuma in yɛrɛ a lasiri tɛ dɔwɛrɛ ye a lasi fɛngɛ tɛ dɔwɛrɛ o ye min bɛ tali kɛ ayamu kɔni na minisiri ko k'a da jamanaden bɛɛ lajɛlen kulo kan ayamu ka do k'a fɔ avec effet immédiat u ka baara bɛɛ lajɛlen sotorola fɔlɔ kosɛbɛ Falen Kulubali awɔ de fana abo an bɛ taa teliya la ne bɛ n bolo n b'a kari ka don soit de bama ko n bɛ bɔ n'a ye teliya la Youssou Konate Youssou a kumalen don a b'u placer sous mandat de dépôt pour atteinte au cœur de l'État Abu Safinɛ Dramɔ an ka sirifikɛ dɔ bɛ tali kɛ Suala Baya Hayidara Abu Zulfakari ko siga kɔni t'a la kunun ko Zulfakari a ma taa a ka so fiɲɛ bɔda kɔni ko o dira a ma Youssou Konate Abu a y'a jira k'a fɔ ko an ka wajilikɛla mun bɛ n'an kama ko Suala Baya Hayidara guide spirituel is
Burahamana abu ko kunu no bena alamsa do ma février kalo kile muga ani kononton ibena ka fo kalo fla temenen ko fe munye dibila kelengana munye joila ka sobona ni swala baya haidara abu safedra ko fiye boda ko ni ko odira amakoy abu ni ajtemna kala jamu swala baya haidara mana de depo otara ka dale ka pôle procureur de pôle national de lutte contre la cybercriminalité ko sabka jalaki muno tara ka swala segere orbe taleke atteinte au cœur de l'état et la diffusion des propos mensongers abu safedra ka fe fo fe muna ni galo era ko ndo koy abu safedra na be ka so be ka nyagami jamana ale konna la o jalaki li le ko taleme ka swala baya ni ka asegere sabengela ko akumu ye swala baya aidra abu safedra ni akli bala swala baya aidra mu ye décembre ko leta ani kononto samba fla ani samgo ani saba brigade d'investigation judiciaire nanka mako beji abu safedra olutara wole bla swala maka swala koni a wole la alla mena ngila ko akumu ye swala utara nofe akadema ya la swala ko a wole la atara abu safedra swala ka jagulu mun fana be no ba aka tondo ngufo abu safedra olu wira ka jamakulu bay koy abu safedra ni ngata beji dala kata fatay ali ni ku dajitu abu safedra binyoro koni ko ote abu safedra na manya ka foko mi swala aka disulu aka kalandewu ane akanubo abu safedra olu yo wuli ka jo ko ke amanya mungo abu safedra munye beji maw katala olu koni yo ko ya abdala kata critique la ba ko buluka abu safedra mawbe balikola wati muna ko swala baya haidara abu safedra o yasro munya aka kalandewu anaka tondewu anaka nubo abu safedra olu be beji dala abu safedra o yasro munya swala alebe kasubongo sabingila ko akumunye swala koni ko atara kasubona ni tuko yana sabingila ko akuna manya ka foko mezul fakara atara maison centrale de Bamako no be Bamako MCA ko fo Bamako kasubamba otewa abu safedra adobe dolani depot na to ka daika abu ibikla ka transfert gol abu latike ko na bol swala ka swala na bo we Bamako kasuboma la abu safedra u swala ya blaka tamunye kasomu no be joila konnala sabingila ko akoni swala jetemina kalaje abu safedra wati temuno la swala koni ay korfo do ko shele abu safedra aka video do re na yemuye bololo sra ofe abu video mu konala ibaye ka foko mi swala abe mu kuma koswe anga polti we jamana maraba ko ma kenga na muya anga critique la ko fene abu safedra abe kuma chama ko foka nyesu uluma abu safedra amanya mu ko swala koni ku ye maral de boka takadaka wasigiro trake munye ka subo maye ya transfer katana ye munye rombe no be do ila ko fo kalo flat temuno ko fe ngila ko akumunye swala ay kalo fla abu asabna ayo ko nga dibila munyi karamugo abe dibila amanya mungo ko munye janvier kalo kile mungo ani kononto no yekunu ye abu safedra munye liberté provisoire ko ni odira swala ma ba be se kata akade mayala sabani ngila ko akoni du ajite mena kala je swala baya aidira adone ka subongo no abu safedra munye akatonde anna kanubo ulu ya leni to ko bela dilena ka foko munye yaji ngo chaman ko ke pôle national de la lutte contre la cybercriminalité ma ofe ka lanyini ko ay ferenda baliki aka ankara ko aka fiye boda abu safedra baye ka fo onata be mu ye fiye boda ko masaka di swala makoy da manya mungo karamo ko ninko aka dugo ko na jabi abu safedra ka be masikalo yela ko mo la koy ko sabo kunu swala ko ashira aka de mayala sabani ngila ko adugulante mashila wati muna mu ye swala ko ni apme ka subona abu tabale na goshi kaida ka fo ko mu ye swala ko ni ko adale men wati na umi hospital do konala ko mi ye shelfika ko ni ko afari ko adole mate adoni ira kama mi swala kanumba anaka tonde anabalma ulu ya laini ka foko mi swala kwa kan abla kata jamana ko kani wala sa abise ka furaga to muna sabana ngala kon go amana ka tuko kon mi swala koni abu safedra liberté provisoire koni ko odira masuro wa mi swala koni ko shida ka de mayala la fon filane ana sabaka bo sebam na ko ma ko swade be mako bamako bula mamu nya fasiri yusu konate ibunya oba tabarkala abu ni wati na muya abisi sugo ame fulla sama français ka fa na ko asisugo angata aywa bokari kanu fo mi metalge abisi sugo la bokari kanu fo ale ko foli ngoro ko fa ka bo français mi metalge kanu fo le point journalier mido okono bokari kanu fo ad ni ale ka sebenye le point godi kanu fo mi metalge mali re a politique ko la e ku kado ka fo crédibilité ko metalge kado okoro Bokar Kaddo crédibilité. Biga crédibilité de banfolo. Quelle crédibilité pour les hommes politiques? Ay jamana en kono biga crédibilité de banfolo ka sorogi kele. Abara. Ye mama kelele. Abu Safedra ya bela de nga crédibilité de banfolo ka bekele. Bokari. Ni metalge Kaddo ka crédibilité la. No metalge politique mo la. E ki Kaddo ka makanga kala turu nunu na blende. Bokari Kaddo ka crédibilité. Abi kuma chama bo. Bokari Kaddo ka crédibilité. Tangara bakando.
n'a fɔra i ma ko i ka crédibilité ko jɔnkɛ mɛ a la Bukari Abu dana tila dana tɛ a banna kuma e tɛ danamaa ye a bɛ se ka fɔ ten a bɛ fɔ se ka fɔ ten a fɔ ten danaya ma tɛ a banna Bukari ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ Mali politique maaw la a k'a dɔn ka fɔ a y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ danaya ko la ani k'a dɔn ka fɔ ninnu ye maa ye bi Bukari ka dɔn ka fɔ ni kala tɛ turu u la Bukari ka dɔn ka fɔ Mali politique maaw ye k'a dɔn ka fɔ danaya kɔni a k'a dɔn k'a fɔ maaw jigi a sɛbɛ waarole mɛ waati laban na min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ anw ka Mali politique maaw la Bukari k'a dɔn k'a fɔ ko maa bɛ se k'i yɛrɛ ɲininka k'a dɔn ka fɔ Mali politique ko n'i ye malidenw bɔ k'u jɔ k'u ɲininka bi Bukari ka dɔn ka fɔ maa caman de bɛ yen min n'i ka dɔn ka fɔ u tɛ kala turu ka dɔn ka fɔ politique maaw la min n'i ka dɔn ka fɔ a bɛ wele ko crédibilité Bukari ka dɔn ka fɔ ni o bɛ tali kɛ danaya baliya ka dɔn ka fɔ maaw bɛ u ta ka politique maaw k'olu sɛgɛrɛ a ko i ka dɔn ka fɔ e ko Mali politique maaw ninnu kɛ n'i ka dɔn ka fɔ kulonkɛ maaw ye de sabula i ka dɔn ka fɔ ko n ye Mali politique maaw caman da k'a lajɛ bi Bukari k'a dɔn ka fɔ ko maaw do barakolo ŋunu do min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ barakolo ŋunu Bukari ka dɔn ka fɔ ko an ka politique maa caman de kɛ bɛ u ye a ko i ka dɔn ka fɔ ko hakili jiginna min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Alpha Umaru Konarɛ Bukari ka dɔn ka fɔ waati min na Alpha Umaru Konarɛ k'ale bɛ fanga in kɔnɔ i k'a dɔn ka fɔ waati min na a ka mandat bɛna taa fori min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ a ka militanw na n'o bɛ tali kɛ Adama PASJ Adama i k'a dɔn ka fɔ Adama Kɔrɔni Bukari ka dɔn ka fɔ ko a militanw ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn ka fɔ ka u wɔlɔmɛ ka taa u jɔ i k'a dɔn ka fɔ Amadu Tumani Ture Bukari ka dɔn ka fɔ ka taa tugu o kɔ Bukari ka dɔn ka fɔ ni yɛrɛjɛkuluw ye yɛrɛjɛkulu minnu bɛ tali kɛ association ani a ɲɔgɔnkow caman la Bukari ka dɔn ka fɔ ko u taara tugu Amadu Tumani Ture kɔ Bukari ka dɔn ka fɔ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ o nana kɛ jamana ɲɛmaa ye Bukari ka dɔn ka fɔ waati min na u ka fanga fana a bɛna nɔgɔya min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ nin yɛrɛjɛkulu kelenw na n'o bɛ tali kɛ o parti politique maaw la n ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ i ka dɔn ka fɔ ka taa u jɔ maa min kɔfɛ Bukari ka dɔn ka fɔ ko e ko o ma kɛ Ibrahim Boubacar Keita fana ye o kɛra mun ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ politique maaw la i ka dɔn ka fɔ u kɛ bɛ ŋɔbi ye yɛlɛma i ka dɔn ka fɔ u bɛ o kɛ sanga ani waati i ka dɔn ka fɔ wa fiɲɛ tafa u bɛ o ɲini k'o dɔn Bukari ka dɔn ka fɔ waati min na a yirala ka fɔ fiɲɛ tafa bɛ na kɛ IBK fanfɛla ye min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ nin maa kelen ninnu na olu de nana tugu i ka dɔn ka fɔ Ibrahim Boubacar Keita kɔ Bukari ka dɔn ka fɔ waati min na Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga a nana ɲɔbo yaba min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ yɛrɛjɛkulu dɔ de nana wuli sen kan i ka dɔn ka fɔ an bɛ o wele ko M5RFP Bukari ka dɔn ka fɔ ko n'i ye nin yɛrɛjɛkulu in ta k'a lajɛ M5RFP a ko maa caman de bɛ yen minnu ni olu ye baara kɛ i ka dɔn ka fɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga la olu de taara ni yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ nin M5RFP in kɔnɔ Bukari ka dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ adama maakɔrɔw tun bɛ a kɔnɔ minnu tugura ATT kɔ Bukari ka dɔn ka fɔ olu tun bɛ a kɔnɔ minnu tugura i ka dɔn ka fɔ Ibrahim Boubacar yɛrɛ kɔ Bukari ka dɔn ka fɔ ko olu bɛɛ lajɛlen nana u yɛrɛ sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ M5RFP la u tun bɛ Jɔnkuda kɔ a kuma kɔ u tun bɛ Amadu Aya kɔ kojugu k'a bɛ démocratie don an ka jamana kɔnɔ Abu Safinɛ Jara ne ko M5 in bɛna mun f'i ɲɛna k'a bɛ M5 in bɛ sigi maaw y'a dɔn c'est à dire que i b'a dɔn wagati bɛɛ u bɛ nin de kɛ mɔgɔ la hali u ka alliance ninnu u bɛ alliance minnu kɛ tan Abu Safinɛ Jara a kɛ kun ye dɔrɔn ka jamana kɔnɔdenw de hakili kɔni k'a bɛɛ jamana kɔnɔdenw de tɛ faamuyali kɛ Abu n'o tɛ ninnu maa bɛ Abu Safinɛ Jara ko a ye démocratie k'a kɛlɛ minnu ye a démocratie fɛnɛ k'o lana an ka jamana kɔnɔna la maa mun fɛnɛ kɛra sababu ye ka bɛɛ a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ ne ka baba ka Musa Tarawele k'a ka fanga bin Musa Tarawele kanubaw Abu Safinɛ Jara ani mun ye la démocratie ninnu fila dama ka da tɛ fiyewu o tɛ kɛ an k'o fɔ ka nɔgɔ bɔ o tɛ kɛ fiyewu M5 in kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ a banna parti bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ o de kama k'a bɛ dɔɔni mun kama ne terikɛ ko M5 k'a ko banna n ko nin kuma in n k'a ye tiɲɛ fɔ nin kuma in a ye tiɲɛ fɔ dɛ kabini coup d'état kɛra awɔ walahi e bɛ coup d'état kɛra a ko k'a ko banna koyi a ko banna koyi o sanfɛ fɛn ɲininaw don awɔ bɛɛ bɛ k'i ta ɲini nka an bɛ mun f'u ye Abu Safinɛ Jara u k'a dɔn k'a fɔ Abu M5 don o M5 tɛ o an ka jamana in bɛ jɔ a bɛ jɔ M5 wa o bɛɛ sidɔnnen don koyi M5 ka jɔ u bɛ nin fɔlɔkɔ mun na ta a bɛɛ sidɔnnen don a bɛɛ sidɔnnen don a bɛ nin fɔlɔkɔ wulu mun na ta aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka bɔ ni ɲɔgɔn ye de ka ɲɔgɔn lebu walahi u bɛ ka ɲɔgɔn lebu u bɛ ka bɔ ni ɲɔgɔn ye de ka ɲɔgɔn lebu kojugu e bɛ M5 guloma jɔ de la Abu Safinɛ Jara ko mun bɛ se k'i bolo kɔrɔ ta ɲɛ yɛrɛ ma ka tagama jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko lebu yɔrɔ dɔ t'u la o tɛ yen o ma turu o ma turu dɛ awɔ n bɛ se ka cɛ 10 bɔ n tɛ aro o ma ten a tɛ yen e ko dɔw bolila an bɛ i bɛ ka kɛlɛ la waati min na dɔw bolila an ka cɛ i bɛ ka dɔw wele dɔw bolila a tɔgɔ bɔlen filɛ i bɛ ka ye miliyɔn i y'a faamu miliyɔn hakɛ dɔ dira u taara k'u ka téléphone to an ma dɔn ka fasodenw to kasoko kɛlɛ la yan o ma kɛ yan
o ma kɛ yan bon kelen ka ko fɔ le point a de ka ko fɔ a ye nin kɔrɔfɔ in zarada koyi wakari min bɛ talikɛ ka ko fɔ nin M5RP jɛkuluw la wakari ka ko fɔ hali bi nin waati laban in na min bɛ talikɛ ka ko fɔ nin jɛrɛ jɛkulu in na a maa dɔw bɛ yen ka ko fɔ olu kɔni da wa wakari ka ko fɔ ko olu kan ko changement wakari ka ko fɔ ko nin dɔw la ka ko fɔ n'i b'a ye k'a fɔ maa minnu ni olu bɛ nin jɛrɛ jɛkulu in kɔnɔ dɔw bɛ wele k'i ka ko fɔ M5RP wakari ka ko fɔ a dɔw ta ye ɲinta ɲini ka ko fɔ fanga min ni o bɛ senna nin waati in na dɔw bɛ kɛ i ka ko fɔ fanga in u bɛ ka tugu a ko koyi sabula i ka ko fɔ maa minnu don u y'a daminɛ kabini Musa bira wakati ka ko fɔ k'a daminɛ waati la ka se fɔ sisan ma u bɛ tugu ka ko fɔ u bɛ yala yala la min bɛ talikɛ ka ko fɔ u bɛ ka yɛlɛma sanga ani waati fanga na fiɲɛ bɛ fan min fɛ wakati ka ko fɔ ko u bɛ taa o sira fɛ o ma i ka ko fɔ nin waati laban a caman de bɛ ka Asimi Goita wakati ka ko fɔ a caman bɛ k'a ɲini k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen ka tigɛ min bɛ talikɛ ka ko fɔ o fana u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ min bɛ talikɛw ka don fanga kɔnɔ cogo min na haka ja i ka ko fɔ a k'i kanbɔ wakati ka ko fɔ u caman bɛ ka nin kɔrɔfɔ in bɔ wa caman kɛ bɛ k'i yɛrɛ k'i ka ko fɔ fanga in soutenu b'a ye n'o bɛ talikɛ ka ko fɔ fanga in ka ko fɔ a lafasa b'a la a ma sɔrɔ ka ko fɔ ŋaniya wɛrɛ bɛ u kɔnɔ min ka ko fɔ u ni fanga in lafasali o tɛ kelen ye u ba ka ko fɔ ni maa minnu ni u filɛ nin ye yala yala la wakati ka ko fɔ u bɛ sanga ani waati u bɛ maa dɔ nɔfɛ ko nin bɛɛ lajɛlen ta tɛ foyi ye min bɛ talikɛ ka ko fɔ ɲinta ɲini dunta ɲini wakati ka ko fɔ ko u bɛ k'o de kɛ wakati ka ko fɔ ko ne nin jɛrɛ jɛkulu in ta k'a lajɛ a maaw kɔni bɛ ka ko fɔ Mali yɛrɛ a politikimaw bɛɛ lajɛlen de ko do koyi ko n'i ye politikiman ninnu ta k'a lajɛ u b'i ka fanw de ɲini min bɛ talikɛ fiɲɛ bɛ taa fan min fɛ ani waati ka fɔ ko u bɛ u ɲini ko waati dɔw la n'i y'u ye ka guara da wakati ko i b'a sɔrɔ k'a fɔ ko min bɛ talikɛ kɔn la min bɛ talikɛ ka don k'a fɔ dunda wakati ka fɔ ni o jɔyara waati o waati min bɛ talikɛ wulikajɔ la u bɛ o boloda u b'a ye k'a don k'a fɔ ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛra ka poste dɔ di dɔ ma kama k'o b'i da de u b'a ye k'a don k'a fɔ ko Mali politikimaw min bɛ talikɛ crédibilité la n'o bɛ talikɛ ka don k'a fɔ maa ti kalaturu u la danaya k'a don k'a fɔ maa ti o ta ka da Mali politikimaw kan bilen sabula k'a don k'a fɔ u ka danaya ko wakati k'a don k'a fɔ ko dɔɔni don sabula k'a don k'a fɔ u bɛ yɛlɛma yɛlɛma kɛ ŋɔmi ko ŋɔmi yɛrɛ takula ani ŋɔmi ko bɛɛ mun f'i ɲɛna quoi a bɛ yɔrɔ quoi Mali politikiman ni ne ka gu ye Mali politikiman u kabako de bɛ maa minɛ waati dɔ la mais ne yɛrɛ bɛ jigin jamana kɔnɔ dɔw de la n'i ye politikimanw ka journal kalan n'i bɔra kɛnɛ ma o t'a f'i ye dɛ ayi u bɛ se k'u ɲɛ kun kɔrɔ tɛ c'est nègre ye ko voilà tout ça là ko ninnu bɛɛ ye aigriw de ye bon u bɛ dɔ de fɔ an ma ko c'est des aigris ko c'est des aigris ja ye ninnu to yen sa ko mɔgɔ bɛ ninnu lamɛn ko ninnu parce que an ko mais dutigi Abu Safinɛ Jara b'a ye dutigi san kelen san fila san saba kɔnɔna la dutigi bɛ bɔ kumakan kelen a bɛ se ka o yɛlɛma ko 70 ni 7 kɛ k'a sɔrɔ ka nkalon wa mun ye élection mana se tan i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa fara ɲɔgɔn kan ko alliance maa minnu yɛrɛ Abu Safinɛ Jara hali alijinɛ n'a dayɛlɛla k'u bɛɛ ka don yen dɔ tɛ sɔn dɔ ka don ko alliance o waati u bɛ bɛn sa o nka n'u ye fanga ɲini jamana kɔnɔdenw kɔ kan k'a yɛlɛ waati min na Abu Safinɛ Jara u bɛ sɔrɔ ka fara farali daminɛ yen ko sabu bɛɛ bɛ taa fan o fila dama ma bɛn o mais u bɛ bɛn de ka fanga de ɲini n'u bɛnna ka fanga ɲini a bɛ tila ka kɛ jamana kɔnɔdenw de ka kɔ kan o caman de kɛra yan élection tɛmɛna partout bɛ k'a bɛ Ala k'u dɔn ma ji kɛ ɲɔgɔn abada mais nin waati laban na k'u taara fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka élection kɛ hali ni banni kɛra ɲɔgɔn fɛ u tɛ taa olu tɛ ɲɔgɔn kungo la hɛrɛ fara hɛrɛ tana kan u tɛ taa nka ni politiki ko daminɛna u bɛ tila k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maa kan ka kalaturu o maa sugu o Abu Safinɛ Jara foli nin waati na an b'a lase mun ye Fabugu Morikɛ ma n'o ko fɔra a bɛ Mahamadu Seba Lamini Jara Abu Safinɛ Jara k'a min si fɛ ni ka salo bɔn si fɛ a bɔ an ko maa minnu bɛ Mahamadu dɔn Fabugu kɔ ka belebele Abu Safinɛ Jara y'a dɔn k'a fɔ ko mun ye kamalen ani dɔnni min ɲɔgɔn na a ye wulibali don dɛ Fabugu Mahamadu Abu Safinɛ Jara fɛnkɛ ne mun don a ma nɔgɔn k'a jara walahi i balimakɛ cɛ ma nɔgɔn a ye ne yɛrɛ nin diyara n ye ne ye kɔlɔsi bila Jaralaka min ye ale don ɲado a tabarikala n'o k'ale ma timi a tabarikala o ka ɲi wulibali don dɛ wa foyi min ka ko diya ye nin kɔ nin diɲɛ kelen ye nin fɔ dɛ ne kɔni b'a dɔn an ta ye mun ye n'an ye fɛn min ye an bɛ jɔn la fɔ i b'o fɔ wa n bɛna mun f'i ye n'i ma se ka a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ ni ko dɔ dir'i ma n'i ma se ka fɛn Abu Safinɛ Jara fo lahara an tigɛ ɲɔgɔn kan ma ye ayi non an y'i bila dɔrɔn i bila la ça c'est clair Mamadou Jara Abu Safinɛ Jara filankɛni ani dɔnni min ɲɔgɔn na 79 85 85
41 Issa Djidoumbia amba fana funu wati na Italie ka fo Issa na ko Adoumbia Abou Sabna Ali bi amek la ka fo kanu baw nyana ko feran dabalike ko carte de fidélité ka ta Abou Sabna wala samunye jamuka yin abisika si tumna Abou Sabna jamuka abisika asiro ko la soro tumna Abou Sabna o stratégie la mu sungalo dambele amba fana funu wati na Abou Sabna kadi jara ale sogole mana Abou ame ta atelier la indicateur du renouveau Seydou Jara Abou Sabna balma ke akumalen akoni wati na farafara lemuna beni jekulu bayen kono nanga ma M5 RP Abou mamumbe nobe docteur Sugal ko kala mayga ko fo ko bolo ngoni ko ashebe ko shine de Sugal la wa bani ngala ko ako mamunumbe na mafu madishiba munu no betona to munanga ma front pour la sauvegarde de la démocratie damuson balana anka mako FSD Abou Sabna baye ka fo ko amacha mane keleme ka jela kita ninga docteur ka segera bi no be Sugal ko kala mayga ko fo ko sabga uyayira ka fo ko fara le munna be M5 RP ko na la bi Abou Sabna ko keno te muso no te usikata la ko docteur Sugal ko kala mayga ko ale noyero sabani ngala Seydou Jara ako mu nye ni jekulu banyira nanga ma FSD Abou Sabna ni ya jemana kala je ale de ke Sugal ka jekulu munni Sugal ba atokola M5 RP o konna la ako mu nye mayile ka dobe no be talike mutakatala na ale ko fura obe sindi faso yiri wato obo okofo Abou Sabna na manya ka foko ni wati la bayina kuma ko ni anana chaya M5 ko raka akuma anana sebe ko chaya ila muna be M5 konna la strategy la anana ka foko mu nye metre mutakatal Abou Sabna ale na sabani ndoke ninga black bololo sanfe sabani mun konna la ayira ka foko mu ye ko crise M5 RP kono wa ani FSD kono wa Abou Sabna ko abada ibai ka foko mu ye metre mutakatal ay koni ayira ka fambe domina kompi buloni muno kera ka mau ku shisba ka ira ka foko maute M5 RP la Abou Sabna ani mu ye ka boka mu ye kuna foni chari fambe fe kuna foni mau Abou Sabna ko chari fambe la dire fe Abou Sabna ko ni ye fe ngoni ye fe mu Abou Sabna ko sigata la ko ni ye kala klene ngoni ye ye shanuku klene Abou Sabna ko sigata la ko kala ko aba akodo dodra mu ye belebele no be mutakatala akoni ayira ka foko sigata la mamunu mbiga ni nguloni ngoke ka mau ku gulonga bo M5 RP la ka mau genga bo M5 RP la ani ka boka mu ye kura foni langulo ko charita Abou Sabna ko sigata la ko de me ba de bugu de me goy ko sabga mado be o buga yele ko fo ama fu mamma ku ko mentor ku ga dishiba Abou Sabna ko le ga deme ko abuga tanu ku sigere Abou Sabna ibaye ka foko mu ni metre mutakatala mado mamuna abe M5 RP ko na la Abou Sabna wa ma yele ke belebele ko odogoy metre mutakatala ayira ka foko ni misika famia toji Abou Sabna na fura ko mi jekulu ira ko na la Abou Sabna mamune ka mafla be jekulu ko na la wala ma saba Abou Sabna be sika mata anikele Abou Sabna ko lu genga bo jekulu ko na toji era ka mamba kono Abou Sabna tibe mafla ma saba ka be sika foko be mata anikele ko genga bo jekulu ko na toji Abou Sabna ko ye fenye fe munati nye koy sabani ngela ko akoko sikatala mutakatala ko ni ayira ka fo ko la tina me ko ngoni ko atien ko abena do ko me bolom ngabi Abou Sabna ko dibi ko ka bo ko la ko be ka bo ki yira Abou Sabna ye bara munu ko ke akoko ka fem ye ko be ka nun ka bo ki yira metre mutakatala Abou Sabna ba ka fo ko ayen ko fo ka shele sabani ngela ko ako ali mamu ni te mishi mi yoro la na do ka fo ko jifle ko ni ko otey barakala so de fly che ja kelelo ako ni FSA mutakatala ka ko fo ni jate mena kala je Abou Sabna ba do ka fo ko akame mamu makoy akame mamu ma kuma kay minya si mamu ma Abou Sabna tikata la ko docteur Sugal ko kala mayga ko ale dogoy aywa sori ngela ko ako ye kibara era soro mu ye Sugal ire abe jagulu mu tokola nanga ma FSD Abou Sabna ko ira konna bilama ko Sugal ka kuma bo ma chama ne bule FSD konna la barkala e ko ka kuma bo mo bulu awo aka ko ka bo on mal dum bulu te jika kuma tukudo angata sebab kala ko RP ko ako ni ya jidal na kala je Abou Sabna M5 na da kulunci ninga fle kulunci M5 malkura Abou Sabna olu na sigi senga M5 malkura o sigira senga abeninga na muye sankele nywana abeninga no obo Abou Sabna baye ka foko mawbuga jelaki mutani ka Sugal ka sigare Abou Sabna no betalike FCD mawira la Abou Sabna ko buga jelaki chama ta ka Sugal ka sigare ko mi M5 RP Abou Sabna jakulu mundo kwa shara shawo nya foko baraka ka tukumna ko Sugal ko ni ko sigata la kwa tika bara ko ni ka akay sebani ngala ko tika ke dine ngata parce que kala même sang nyama ya do foko ngata nyama ya ko do wa anga bebe ni kala kundo amena parce que abu kala na wuli rajume amena kala M5 RP ko na kala na wuli rajume ba fi na debi sisa
i bɛ ka fanga binnen cɛkɔrɔba seginna ka taa misiri kɔnɔ wa cɛkɔrɔba n'a ka clan fɛnɛ Abu Safinɛ Jara olu tugura cɛkɔrɔba kɔ jama ma tila a waati fɛnɛ Sogɛli Kokala Mayiga n'a ka maaw Abu Safinɛ waati bɛɛ lajɛlen u tun b'an wele maison de la presse la conférence sur conférence ale m'a bila a dɔw yɛrɛ ko sɔrɔsiw ko ni tugura sɔrɔsiw ninnu ko i ye Mali janfa a m'a bila nka u kun bɛ ka baara kɛ primature la u y'a fɔ wallahi o kɛra yan mais Abu Safinɛ Sogɛli fɛnɛ nana ka kɛ premier ministre ye Sogɛli fɛnɛ maa minnu n'olu ale fana bɛ nɛgɛmɔ ka taa n'a ye a bɛ a poste fila awɔ cumul tɛ cumul ya wa dɔw fɛnɛ bɛ yen Abu Safinɛ Jara olu gɛnna ka bɔ ministériel la olu diminen don k'olu gɛnna ka bɔ ministériel la kun jumɛn na ka Sogɛli to yen wa dɔw fɛnɛ bɛ yen hali waati min na mun ye nomination bɛ kɛ ka tɔgɔw di k'a yira k'a fɔ M5 RP a ka liste ye nin ye ninnu bɛna kɛ ministre ye Abu Safinɛ Jara depuis o yɔrɔ fɛnɛ la farafara dabɔra ninnu bɛ min nɔfɛ n'a ma ɲɛ ko Sogɛli bɛ premier ministériel la M5 RP a k'a bila olu ye a banna u b'o de kɔ et c'est ça la question n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u t'u ka sɔrɔ Abu u b'o de kɔ dɛ u b'o de kɔ dɛ awɔ jɛgɛ kɔ mɔna kan min kan ko jɛgɛ ka tila o kan sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye M5 RP yɛrɛ a premier vice président Abu n'o bɛ n to a man kɔfɔ Bouakari Ka Tarawele ale yɛrɛ bɛ jɛkulu mun tɔgɔ la mun ye M5 RP kɔnɔna la n'o bɛ espoir pour le Mali kura n'o b'o kofɔ o yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Bouakari k'o t'ale ka cɛbɔ ye bilen ka Mali kura o y'a yira k'a fɔ ko mun ye Bouakari k'o t'ale ka cɛbɔ ye bilen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko y'a yira k'a fɔ ko Bouakari ta ale ka cɛbɔ ye Abu n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko in b'o cogo la ko mun ye deuxième vice président k'o kan ka di deuxième vice président o de kan ka na premier vice président jɔyɔrɔ ta koyi o deuxième vice président dun tɛ maa wɛrɛ ko Imam Umar Jara jɔyɔrɔ kɛlɛ a banna ko in bɛ yen place jɔyɔrɔ kɛlɛ ɲita ɲini dunta ɲini a ye ko in y'o de o ko in y'o de bɛɛ b'a kalama ko in y'o de bɛɛ b'o dɔn ko in y'o de o nata ko kelen dɔrɔn de don Abu nka n bɛna mun f'i ye Abu n bɛna mun f'i ye Sogɛli Kokala Mayiga n'a bɔra premier ministre la diɲɛ dogo don M5 ko banna la a tampon bɛ taa M5 kan de don o y'a cilen o y'a ko bannen a ko a banna pewu o kɔni ni Sogɛli kɔni bɔra primature la Abu n bɛ mun f'i ɲɛna o ye tampon de kɛlen M5 kan k'a su don M5 RP bannen ko pewu e nin yɛrɛ yan wagati bɛɛ ninnu de wuli ka fan bɛɛ kɛ fɔlɔ ko an filɛ yan ka jamana fan bɛɛ gɛlɛya coup d'état kɛra a tɔgɔ fanga yɛlɛmana kaba an bɛ transition bɛ sen na u ka ninnu tɔ to yen sa an k'an ka transition labaara sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye Sogɛli yɛrɛ bɛ jɛkulu mun tɔgɔ la n'o bɛ FSD ko fɔ a b'o ɲɛmaaba de professeur Saliku Sanogo professeur Saliku Sanogo kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waati ŋɔni na FSD Abu Safinɛ Jara ko a ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'o ka gulon fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko kibaruyaw kɔni sɔrɔla k'a fɔ ko bi jumadon in yɛrɛ la mun ye Sogɛli Kokala Mayiga ko e ko wele bilalen tɛ mun ye a kanubaw ma wa k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ mun ye palais des sports AC 2000 la Abu Safinɛ Jara ko ŋunuŋunu kumaw y'a yira k'a fɔ ko Sogɛli bɛna t'i da don nin fɛn ninnu caman na k'a fɛsɛ Sogɛli yɛrɛ bɛ position min na ko in na a yɛrɛ bɛ yɔrɔ mun na ko in na Abu Safinɛ Jara a bɛ fan mun na ko in na ko ŋunuŋunu kumaw bɛ ka yira k'a fɔ ko Sogɛli k'a bɛ kuma bi dɛ Abu Safinɛ Jara siga t'a la président mun fana n'o bɛ yen n'o bɛ ISR président ko fɔ Nuhu Togo fana ale fana ye kulekan k'o bɔ k'a yira k'a fɔ ko nin ye complot de labɛnnen olu ka mentor kama Abu Safinɛ Jara kɛrɛnkɛrɛnnen ko maa mun fana bɛ yen Abu Safinɛ Jara ni Asimu ni Sogɛli ka d'u ye Abu Dio Asimu Sogɛli ka di maa minnu ye k'u ka bɔ bi ka taa le Dio awɔ Asimi Sogɛli awɔ o dugutigi u bɛ nin M5 RP na u bɛ sara a la de wa ka sara a la cogo di u bɛ dɔ sɔrɔ a la wa u bɛ dɔ sɔrɔ a la kɛ n'u tɛ dɔ sɔrɔ a la sinon u ka nin to yen an ka transition labaara n'u tɛ dɔ sɔrɔ a la u ka nin kɛlɛw to yen a tɛ to yen dɛ a tɛ to yen Abu Safinɛ Jara n bɛna mun f'i ɲɛna a se ka ɲɛ o non u yamada la quoi an ka bita in bila an ka bita in waati sɛbɛkɔrɔ sera parce que waati sera kosɛbɛ waati tɛmɛna fo ka fɔ k'a tɛmɛna an ka bita in bila yan ni kɔni bɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min y'a sɛbɛn ka bɔ indicateur du renouveau ale kɔnɔna la Seydou Jara ale y'a fasiri a bɔ an bɛ bita an b'a bila yan an bɛ foli lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen ma lamɛnnikɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔ ka taa bila mun ye ale kɔ kan Mamadu tun bɛ kɛ sɔgɔliman na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman ko sabu waati taara fo k'a fɔ ko a taara o juma seli waati fana sera a bɔ an bɛ bita an ka kuru yan Yakuba Gindo nɛgɛ kɛrɛfɛw tun b'ale bolo mun ye